Aw bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman kaw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. Bakuruba kunnafoni an don kan o de filɛ nin. Almankaw ka jamana ɲɛmɔgɔmuso Angela Merkel a bisimilala Mali jamanakuntigi Elhaj Ibrahim Boubacar Keita fɛ pankuru jigiyɔrɔ la Bamako senu karidon. O kɔfɛ u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan. O de y'an don kan ye bakuruba kunnafoni na sɔni min bɛna walawalali caman kaw ye. Aw bisimila. An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ani waliɲuman dɔn o bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma. Almankaw ka jamana ɲɛmɔgɔmuso Angela Merkel a bisimilala Mali jamanakuntigi Elhaj Ibrahim Boubacar Keita fɛ pankuru jigiyɔrɔ la Bamako senu karidon. A bɛna tile 2 de kɛ Mali jamana kɔnɔ a ka taama in senfɛ n'a bɔra yan nɔ a bɛn'i kunda Ethiopie kan ni ka labanna ka taa Niger dugukolo kan ka sɔrɔ ka Allemagne jamana sɛgɛrɛ. Musa Fɔnba a bɛ walawalali k'an ye nka an ka mɔgɔ minnu tun b'a kɛnɛ kan Cherifla ni so tɔgɔ la o ye Amadu Jara ani Seydou Ɲare de. An k'u ka sɔrɔlenw lajɛ. Almankaw ka jamana ɲɛmamuso Angela Merkel la dimanche don octobre kalo tile 9 nɛgɛ ɲɛ 15 sanga 20 ɲɔgɔn na 15h20 a bisimilala pankuru jigi kɛnɛ ka senu pankuru duguma Mali jamana ɲɛma Elhaj Ibrahim Boubacar Keita kumɛ ka makɔnɔ ma mɛna ni Almankaw ka jamana ɲɛmamuso jiginna ka bɔ pankuru kɔnɔ Elhaj Ibrahim Boubacar Keita o y'i kunda a ka bisimila a nisɔndiyalen ka sabu kɛ cakɛɲɔgɔnya min bɛ Allemagne jamana ni Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ san 50 ani san 6 cakɛɲɔgɔnya don o cakɛɲɔgɔnya senfɛ baara caman kɛra Mali jamana kɔnɔ Allemagne fɛ maa filaw sɔrɔla ka n'u jɔ jamana filaw ka yɛrɛma hɔrɔnya sinsinna kan ni o ye hymne national ye o gosira o tɛmɛnen kɔfɛ an ka jamana gouvernement ni o ye ministriw ye olu fɛnɛ foli daminɛna Angela Merkel fɛ ma mɛna ni foliw tɛmɛna IBK a n'a ka dinanbaɲi u y'u kunda bisimilaliso ka pankuru jigin kɛnɛ yɛrɛ kan ni ka taa kumaɲɔgɔnya dɔw kɛ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. Angela Merkel ka nin taama in tile kelen dama don tile kelen dama min kɔfɛ a bɛ kunda Niger jamana kan ka sɔrɔ ka bɔ Niger k'i kunda Ethiopie jamana kan. Angela Merkel a bisimilalen kɔfɛ an ka jamanakuntigi Elhaj Ibrahim Boubacar Keita fɛ pankuru jigiyɔrɔ la foliw bɛɛ lajɛlen kuncɛlen kɔfɛ jamana ɲɛmɔgɔ ninnu u labanna ka kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan kunnafoni di kɛnɛ in senfɛ jɛɲɔgɔnya min n'o o bɛ Mali ani Allemagne jamana cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔsiya nasira fɛ ani fɛn min ye tungarankew ka ko ye u da sera olu bɛɛ lajɛlen ma kunnafoni di kɛnɛ in senfɛ an ka jɛ an ka Musa Fɔnba ka dantigɛlikanw lamɛn o fana na. Kunnafoni di kɛnɛ min sigira an ka jamana ɲɛma Elhaj Ibrahim Boubacar Keita n'a ka dinanba Angela Merkel fɛ Allemagne jamana ɲɛmamuso a senfɛ IBK ye kuma ta k'a jira k'a fɔ Mali bɛɛ lajɛlen de nisɔndiyalen don ni a ka Malilanna ye a ko Mali nali bilama ma nɔgɔ k'a sabu kɛ Mali yɛrɛ mankutu bɛ cogo min na nazarala jamana dɔw kɔnɔ ko nka n'a ma ɲa k'a fɔ Angela Merkel adamadenya yɛrɛ ye fɛn min ye a b'o si dɔn muso don muso min ni Ala y'a sɔn hinɛ ani makari la k'a sabu kɛ a y'o jira diɲɛma na n'a fɔra kuma o kuma ko hadamadenya dɛmɛ ka taa ka maa dɔ sɛgɛrɛ i ma ɲɔn nazarala jamanaw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan nazarala jamana min b'i jɔ a jɔyɔrɔ la k'a fɔ hadamadenya ko de ye nin ye min jɔ ma ɲɔn ye k'a n'a ka jamanadenw tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo o ko masina na ko Angela Merkel don a ko Angela Merkel ka o hakilina dɔw tali o ti taa kɔlɔlɔ kɔ barisabu ka da ka hakilina bɛ hakilina la olu ta to a ka gɛlɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ka se k'a faamu nka Angela Merkel furadama a ma jɔrɔ n'a kɔlɔlɔ ye k'a b'i ban k'i jɔ i jɔyɔrɔ la hadamadenya dɛmɛ kɛli la walikɛlɛ i ma ɲɔ dɛmɛni na o de kosɔn IBK ko maliden kelen kelen bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don bi n'a ka Mali nali ye IBK ko maliden bɛɛ lajɛlen hakili bɛɛ la k'a fɔ san 1960 don min na Mali b'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta Allemagne jamana de kɛra jamana gale ye min y'a jira k'a fɔ a bɛ Mali jamana dɔ jamanakan hɔrɔnyalen ye a ko san 2013 janvier kalo fɛnɛ na Mali jamana kɔrɔ yan b'a bɔtɔ bolo la a ko Allemagne jamana y'i seko kɛ o la a ko MINUSMA kɔnɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies basigili jɛkulu min bɛ Mali kɔnɔ Allemagne surasi 650 de kɛmɛ ka bisimila minɛ a kɔnɔ min bɛ se ka to Mali bɛ se ka basigi IBK ko Angela Merkel k'a dɔn k'a fɔ a ka surasiw minnu bɛ MINUSMA kɔnɔ yan k'u bɛ ka baara ɲuman kɛ Mali ye o tɛmɛnen kɔfɛ nazaraw ka kɛlɛbolo min ni u k'a ma ko EITM ni a ɲɛsinnen don ka dɔ fara an ka Mali surasiw ka dɔnta kan ka kaburiya ani ECAP Sahel ko Allemagne surasi ɲɛmɔgɔw bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u bɛ ka baara ɲumanw kɛ Mali ye IBK cakɛɲɔgɔnya min bɛ Allemagne jamana ni Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a sinsinlen don sira minnu kan a da sera olu ma o dɔ ye mara kɛcogo ɲuman
o dɔ fɛnɛ ye bɛnkanba ka sinzini mara cɛmabɔli décentralisation sɛnɛko ka se k'o don bala dunga fa bɛ se ka sabati cogo min o de kosɔn i bɛ ka kɔrɔfɔw la a y'a jira Angela Merkel la k'a fɔ Mali bilama farafinna jamana ɲɛmaw ye hakilina min da ko bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ jamana bɛ labaara ni musaka min ye sa kɔnɔ kɛmɛ sara la ka 10 da k'o bila sɛnɛ ka bolo kan a ko Mali jamana ye 15 bɛɛ lajɛlen de ta k'o bila sɛnɛ ka bolo kan barisabu ka da ka dunga fa o ka sabati an ka jamana kɔnɔ a ko Angela Merkel ma ale ma wuli k'i kunda diɲɛ fansi kan diɲɛ seleke naani ɲɔgɔn bɛ si tɛ yen min kɛnɛ kan ni Allemagne ma ɲɛmaw m'u tulo ma da Mali ka kɔrɔfɔtaw fɛ k'a dɔn k'a fɔ Mali ni lamɛnni ka kan Mali ye jamanaba ye Mali kan ka lamɛn ko Allemagne jamana ye tulo ma da ka Mali lamɛn kɛnɛ bɛɛ lajɛlen kan ka Mali segin a ka bonya minɛ kɔnɔ i bɛ ka k'o jɔra a hakili fɛ Allemagne kaw ka ministre ɲɛma in ni u ka ma ko chancelière ale de ye jamana ɲɛma ye bi a kɛlen ka kɔrɔfɔta a y'a yira k'a fɔ dɛmɛ min bɛ ka kɛ Allemagne fɛ ka ɲɛsin Mali jamana ma a tɛna kɔtigɛ a ko i bɛ ka da sera kɛlɛcɛ 650 minnu ma ni olu bɛ MINUSMA kɔnɔ u nakun de ye ka Mali basigi wa u nakun de fana ye ka bamajiya wale de kɛlɛ Angela Merkel a ko a ka laɲini dɔ fana ye fɛn min ye hali bi cakɛ ɲɔnya Mali jamana ni u ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ a ka sinsin kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a y'i sɔnni sigi fɛn min kan o ye lakanako ta fa maa minnu ye lakana baara kɛbaw ye an ka surasilakaw olu ka dɔnda ka wuriya a ɲɛ la walasa u ka se k'a ɲɛdɔn o y'a ka laɲini dɔ ye maa minnu bɛ yen ni olu fana ka wuli ka jɔ bɛ kɛ kwaji ka ka nazarala sɛgɛrɛ ni a bilama maa ni tiɲɛda ka ca Angela Merkel da sera o ma a y'a yira k'a fɔ ni diɲɛ ma jɛra k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko ɲɛ bɛ sɔrɔ o la barisabu ka d'a kan ale yɛrɛ ka jamana nazarala bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan nazarala jamana min kɛmɛ ka tunkarange fanba bisimila Allemagne jamana don wa nazarala jamana caman ka koron ka don a dafɛ fɛnɛ ka jɛni a ye Allemagne fɛnɛ ka wuli ka jɔ de don o kɔrɔfɔ la Mali jamana ɲɛma IBK ale ye kɔrɔfɔ ta k'a jira k'a fɔ tunganata o min y'o ye Mali dɔn bɛ ni o ye kabini lawale k'a fɔ Mali de ye taamana ye ko nka ko Mali de ka taama fana kabini lawale o fɛnɛ kun bɛ kɛ danbe kɔnɔ a ko maa minnu bɛ wuli k'u kunda diɲɛ fan wɛrɛ ka Malidenw na maaw de don minnu b'u sigiyɔrɔ bila ka sabu kɛ degun ye u sigiyɔrɔ la a degun ninnu caman bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ de kɛ bɛ ka degun se u ma ni min ye badalama ye i b'a sɔrɔ ba bin bɛ ka ja wale kelen waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛ bɛ ka jɛgɛko dabila ni min ye sɛnɛkɛla ye a b'o cogo kelen fɛnɛ na ji na man di bilen ka sabu kɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye olu de kɛra sababu ye ka Maliden caman kɛ k'i kunda diɲɛ fan wɛrɛ kan a ko kumana nazarala jamanaw ma na fara ɲɔgɔn kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a ka ca la Ala fɛ tunganata mina min bɛ siri maaw fɛ ni u b'u kɛ kwaji ka n'a dɔw ni bɛ taa tiɲɛ kwaji la k'a bɛ se ka kɛlɛ maa min na ni Angela Merkel ani jamana ɲɛma Elhaji Bambara Keita tilara kunnafoni di kɛnɛ in na Angela Merkel a sɔrɔla ka taa i ɲɛ da a ka surasiw kan minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ MINUSMA ka bolo kan sufɛlaw la dimanche don octobre kalo tile 9 Mali dunanba in i bɛ ka kɛnkunbɛn ka surafana kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ labɛn a ye jamana ɲɛmaya dagayɔrɔ la Kuduba dimanche don ka dugu jɛ ntɛnɛn fɛnɛ na hali bi a ka baarakɛtaw la Allemagne kaw ka jɛkulu min bɛ an ka jamana kɔnɔ coopération allemande ani olu fɛnɛ ye kuma ɲɔgɔnyew kɛ jɛkulu min bɛ wele ko conseil supérieur de la diaspora malienne no u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka sanga ni Allemagne kaw ka jamana ɲɛmɔgɔmuso ka nali ye Mali jamana kɔnɔ yan nɔ a kɛra ntɛnɛn don jɛkulu in yɛrɛ dagayɔrɔ la an ka mɔgɔ minnu tun b'a kɛnɛ kan Amadu Kamara ani Seydou Ɲari an k'u ka sɔrɔlenw lajɛ Malidenw minnu sigilen bɛ tungan fɛ n'an b'u wele ko tungarangew u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkuluba ye ni an b'a fɔ ma ko conseil supérieur de la diaspora malienne CSDM bakuruba fɔla n'a ɲɛmaa ye Mohamed Cherifla ye u ye kunnafoni di kɛ bi k'u ka nisɔndiya k'o jira ka sanga ni Allemagne ka premier ministre n'o Angela Merkel a ka taama ye ka na an fɛ Mali kɔnɔ Mohamed Cherifla président du conseil supérieur de la diaspora malienne bi an bɛ kuma Angela Merkel naliko Mali la i ka dɔn k'a fɔ ko Afrique jama ka ca 54 pays si je m'abuse et Mali ani an ka gouvernement u ka politique extérieure y'a yira k'a fɔ ko problème si ti Mali la min ma taa ni bolo fila ye an ka partenaire mu ye Union européenne ye Angela Merkel min nani kunu Bambara Mali la o bɔɲara ye a gɛlɛya an ma an y'a dɔn k'a fɔ a bɛ baara min kɛ ka immigré ma dɛmɛ an malidenw minnu bɛ Allemagne
anga chani 28 ou 29 000 mugani segi mugani kononton o kadra konnana o kani kunafoni din senfɛ Mohamed Cherifla Haidara akafola an bɛ wɔ domina ko bi malidenw bɛ diɲɛ fan o fan gɛlɛya min b'u kan o dogolen tɛ maa si la ka sababu kɛ kɛrɛnkɛrɛn Allemagne jamana kɔnɔna maaw de kɛlen bɛ ka Mali sɛbɛn min bɛ yen ni an b'a fɔ ma ko carte d'identité nationale k'o ta k'a sɔrɔ malidenw tɛ wa u bɛ tiɲɛni cɛjugu kɛ n'o ye Mali tɔgɔ la ko ka fura ɲini o la f'u ka siri o dan na caman bien malien carte de bubolo mais malien tɛ caman bien malien carte mun bolo u baro mun u baro kolon donc o bebe ke malien ka ko de ye an b'a fɛ ka yira malidenw na ka yira Angela Merkel la anane a dernier malidenw munun be kokan malidenw munun be Allemagne précisément ayu jantula an b'a dɔn k'a fɔ ka al kelen pew be Europe bi min bi fɛn bɛɛ kɛ ka émigrer ma dɛmɛ a t'a lajɛ min ye farafin ye a t'a lajɛ min ye farakɛ ye mais an ka souci an ka haminan ko ye min ye an ka malidenw munun be Allemagne u ka sɛbɛ ko ka sabati n'u b'a kɛ nala u bɛ yɔrɔ min na sisan u degennen de don o maralen bɛ yɔrɔ min na u kana u to ten u yɛrɛ ma a ka nali a bɔnyara ma a gɛlɛya ma an bɛnna ma an bɛ gouvernement fana fo parce que ni gouvernement ka politique extérieure tɛ min kɛnen tɛ u tɛ kɛ Mali de jamana kelen ye fɛ Afrique kɔnɔ n'i y'a ye a panna jamana ninnu bɛɛ la a nana yan a fɔlɔla an dɛmɛ hali n'a taara yɔrɔ wɛrɛ o ka bɔ an ma o ka bɔ CSDM ma an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn an b'a fɛ ka min kɛ sisan bi sini ani sa minnu natɔ k'a yiran k'a fɔ ko malien den bɛ fɛn min makɔnɔ an bolo an b'a la ka o de fɛ malien den b'a fɛ ka fɛn min mɛn an b'a la ka o de fɔ action concrète min kan ka poser an b'o de poser an ko bureau sigira CSDM France a sigira France la 1er octobre la aujourd'hui en France bɛɛ soulagelen de don parce que mɔgɔ o mɔgɔ b'a fɛ ka kɛ CSDM kɔnɔ mɔgɔ b'a fɛ ka t'a fɛ ka kɛ kulu wɛrɛ kɔnɔ o bɛ se ka kɛ CSDM kɔnɔ CSDM donne le choix CSDM oriente CSDM aide à mieux comprendre CSDM communique pour se faire comprendre o y'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya ani gɛlɛya mun b'u kan bi président ma ɲinɛ o kɔ ne tun tɛ yen m'a kuma mɛn mais je suis persuadé mɔgɔ min ka politique extérieure d'immigration dilan mɔgɔ min k'a kɛ a ka programme général l'immigration mɔgɔ min k'a kɛ k'a fɔ ko maliden ani malien fɔlɔ n'o Angela Merkel nana fɔ yan u tɛ se k'a fɔ n'u ma immigration ko fɔ a tɛ se k'a fɔ ni malien min bɛ Allemagne n'o kuma ma fɔ u ye hakili sigi u baara min kɛ u ye baara ɲuman kɛ u kana baara kolon kɛ nin jɛkuluba in ni a bɛ malidenw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan Faransi Allemagne ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ u kɔni ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri o tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa malidenw u bɛ fan o fan yaasa hɛrɛ ani nɔgɔya u k'o sɔrɔ u ka jamanaw kɔnɔ ani u ka cakɛdaw la ka sanga ni CSDM ale ka laɲini ye. Association pour le Mali APM a jɛkulu in n'o o ɲɛmɔgɔya bɛ Mali minisiri bolo min ka caw bɛnnen don dugukolo ko ɲɛnabɔli ma Mohamed Ali Bacile sibiri don a n'a ka jɛkulu mɔgɔw bɛɛ lajɛlen wulila ka taama boloda ka ɲɛsin Cɔribugu Ɲɔnsɔnbugu ni ka labanna ka kuncɛ Kolokani na Amadu Kamara ani Seydou Ɲare olu de tun b'u nɔfɛ Cherifla Jabaniso tɔgɔ la an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. Association pour le Mali APM n'a ɲɛmaa ye Mohamed Ali Bacili ye a ye taama kɛ k'i kunda Kolokanikaw fɛ yen yaasa gɛlɛya min bɛ u kan dugukoloko la ka taa fɛɛrɛ sɔrɔ o la. Ne jɔlen bɛ yan Bɛlɛdugu bɛɛ lajɛlen de tɔgɔ la n jɔlen bɛ yan Kɔjalanda ko de la Bɛlɛdugu maakɔrɔ a cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen u y'u wasa donna ko n ka jɔ yan ka kuma Kɔjalanda ko la. APM ɲɛma a kɛra bonya belebeleba de ye Bɛlɛdugu bolo ko e sɔnna ka jɔ Kɔjalanda la tamasiyɛn don min b'a sɛmɛntiya ko dugukolo ko ɲɛnabɔ ko ɲuman jamana in kɔnɔ ayiwa o ye hamina ko ye min b'i kan na yan a tɛ kɛ jamanaden si la ne wolola yan ka mɔ yan bɛɛ b'i nɔ n ka foro filɛ lycée kɔfɛ lycée jɔra n ka foro la u ma fɛn di yan u ma fɛn ɲini o ye faso ta ye o tɔ min bɛ u taara o suma ka nɛgɛjuru sisan ko kɔnɔ halisa a bɛ yen a fondation bɛ yɔrɔ la ko ne ye yankaden ye ko Kolokani ka ye n ka Kolokani ka ya taara min. Kolokanikaw fɛ yen jateminɛw yɛrɛ k'a fɔ sɛnɛkɛlaw olu de tɔɲɔlen don kosɛbɛ u ka dugukolo nɔfɛ ka sababu kɛ dugukolo feerelaw ka wulikajɔ ye. U ye ne Teresa combat qui met loisir de la mer jɔ hali ni ye bɔgɔso sɔrɔ k'a jɔ ka to a la u ye ne ka terrain feere cɛ hali senbala ye ci min fɔ a bɛɛ y'o ko kelen de
ne jigi sɛbɛ ala la k'a sɛbɛ i la i ka don ne jigi kɔrɔ i ka ne ka tere minɛ mɛri na ka deba bɛ cɛ de 2008 monsieur Marco ale tun bɛ maire la a ye lotissement kɛ numéro TF 28 221 an ye terrain san bolo an ka permis b'an bolo mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 14 u ka permis bɛ yen an taara don min na k'an bɛ taa an ka yɔrɔ jɔ an y'a sɔrɔ a plaque bɔra a don n y'a ta n bɛna justice la n y'a sɔrɔ justice taara dugu la mɔgɔ minnu bɛ yen n'u b'a situation na an farala ɲɔgɔn kan u ye ne kɛ ɲɛmɔgɔ ye u k'u bɛ mankan kɛ n k'a kana kɛlɛ kɛ n'an ye n bila ɲɛmɔgɔya la a kana kɛlɛ kɛ an b'a ɲini cogo min an b'a ɲɛɲini ten. Ministre Mohamed Ali Bachili a kɛlen kɔ ka sɛnɛgala ninnu lamɛn degun ni tɔɔrɔ min b'u kan a ye layidu ta u ye ko ni ala sɔnna ma a na fɛɛrɛ sɔrɔ u ka nin gɛlɛyaw la. République yɛrɛ dɔrɔn tɛ parce que yɔrɔ dɔ yira n na yɔrɔ min ni kɛlɛ kɛra yɔrɔ la bildugaw jɔra ka kɛlɛ kɛ yɔrɔ la n'a kan ka kɛ lieu de pèlerinage ye maaw kan taa a yɔrɔ filɛ k'a kɛ tamaseere maliyɛnw bɛɛ ma ani bildugaw ma an y'a ye an y'a mɛn k'a fɔ ko yɔrɔ bɛ ka feere donc an kɔni bɛ fɛn min ɲini hali bi tɔn an ka tɔn APM ale ka taabolo ye min ye jamana sariyaw k'u labato constitution ka labato sariya bɛ ka labato n'o ma kɛ dɔrɔn hakɛw tɛ se ka dafa. An ye ko caman lamɛn ne ka jati la mɔgɔ 17 de kumana u ka gɛlɛya kan n y'u tɔgɔw sɛbɛn u ye gɛlɛya mun sɔrɔ n yɛrɛ bolo y'a sɛbɛn u ye ɲɛfɔli mun kɛ n y'a sɛbɛn u ye maa mun tɔgɔ fɔ n y'a sɛbɛn aw da sera yɔrɔ fɔlɔ mun ma maa damadɔ da sera a ma mais maa mun da sera a ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye révérend Tade Jara ye o ye kɔjalanda ye mun ye Mali sɛgɛn Mali sɛgɛnna parce que an dɔɔninkɛlaw anw de wulila k'an taara dɔɔnin kalan k'an taara Faransi k'an taara Amérique k'an taara Canada n'an kumana an bɛ anglais kan fɔ an bɛ allemand kan fɔ an bɛ sɛsɔgɔbiw bɛɛ kɛ an bɛ se a la mais an y'olu ka jigow ye k'u to yen an selen an faso kɔnɔ ka ɲugun an fasodenw na k'a fɔ ninnu y'an ka dunfɛnw ye ni sariya tɛ Mali tɛ yen bɛɛ b'i fa bonda la bɛɛ b'i ka buguda la a banna mais constitution de ko bugudaw dugubaw nin kɛnɛ in kɔnɔ a tɔgɔ ko Mali diɲɛ jamanatɔw fana ko aw y'o sariya mun ta k'o tɔgɔ da la an y'aw dɔn ni o ye donc sariya de ye Mali yɛrɛ k'o fɔ dugukolo a mètre 1 a nin 1 bolokɔni suma 1 maire ta tɛ sariya m'a d'a ma a tɛ se ka maga la a tɛ se k'a suma sariya m'a d'a ma commandant sigilen filɛ ka so terrain ta k'a di mɔgɔ 1 ma sariya m'a di commandant ma a tɛ se k'a kɛ di cogo de bɛ sariya la ɲini cogo de b'a la ko bɛɛ bɛ sariya de kɔnɔ commandant ka commandanya bɛ sariya de kɔnɔ donc n'a bɛ baara kɛ a ka sariya lajɛ n'a m'o lajɛ ko fini ɲuman mɛn ka na n ye casque don a bɛna kɛ suɲɛli casque ye dɛ. Wa Kolokani n'a bɛ Bɛlɛdugu mara la u bɛɛ lajɛlen kɔni jɛra k'u kan kɛ kelen ye k'u ka kɔjalanda ko ministre Mohamed Ali Bachili ani président de la République k'u ka fɛɛrɛ kɛ yaasa a ka to u bolo ka sabu kɛ u mɔkɛw n'u bɛnbakɛw olu bɔnɛna u ni la a lakanali hukumu kɔnɔna na. HCIA Sorasiya ɲɛmaaba n'o ye Sheikh Ag Awisa ye ale ntanyana sibiridon bila tile janfɛ ka sababu kɛ a ka bolimafɛn yɛlɛnna pɛrɛnbarani dɔ kan min fɔdɔnna ni a ye Musa Famba bi o walawalali ka ɲɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ. Jamana kɔrɔ yanfa Kidal la Mamour Tilenjɛkulu bolofara min bɛ wele ko HCIA o dankɔrɔba dɔ Sheikh Ag Awisa kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ale ye diɲɛ to sibirido octobre kalo tile 8 Kidali yɛrɛ dafɛlaw la ka sabu kɛ a ka bolimafɛn yɛlɛla furunbarani dɔ kan ka furu ni a ye. Kunnafoniw minnu sɔrɔla Kidali dafɛlaw la olu y'a yira k'a fɔ Sheikh Ag Awusa a tun bɛ ka bɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka kaa min bɛ Kidali MINUSMA lajɛ dɔ kun sigilen kun do senga lakanako binakuu ka a tun bɛ ka bɔ o lajɛ de ju la o lajɛ in yɛrɛ fana diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu MINUSMA ani Faransikaw ka kɛlɛcɛ Barkan olu ka lajɛ sigilen fɛnɛ kun do senga Kidali mara yɛrɛ kɔnɔ mairie baarakɛla dɔ ani MINUSMA yɛrɛ baarakɛla dɔ olu caman y'a jira k'a fɔ a yɛlɛla furunbarani de kan
bebe na a bɛ jɛkulu min kɔnɔ ni o ye coordination des mouvements de l'Azawadi ye olu ko sɛgɛsɛgɛliw ka dayɛlɛ walasa a facogo in yɛrɛ ka se ka si dɔn. Cheikh Aga Aoussa au Conseil pour l'unité de l'Azawada HCCIA ni o ye coordination des mouvements de l'Azawadi CMA bolo fara ye maa bɛ se k'a fɔ a kɛlɛbolo ɲɛma ni o ye chef d'état-major général ye o kundo ɲɛma dangan jɔyɔrɔ fɛnɛ a kun b'o de fɛnɛ minɛ. Sigikafɔ min kɛra Aligérie faaba la Alger ni bɛnkan sɛbɛn dɔ bɔra k'o tɛgɛnɔ bila malidenw yɛrɛ dama fɛ a bɛ tɔ min kɔnɔ HCCIA o kun b'o kɛnɛ kan nka yan'a ka kɛ HCCIA tɔnden ye Yada Agali maa min nana ni bamanjiw ye Mali jamana yɛrɛ kan o ma surunama kɛrɛnkɛrɛnnen kun don maa min n'a bolotigɛw ni sentigɛw bɛ senna jamana kɔrɔ yan b'a fɛ a bangena san 1960 waatiw la Kidal nka san 1980 waatiw maa min ni Kadafi ye wele bila burudamɛw ma k'u bɛ se ka na bisimila minɛ Libi jamana kɔnɔ Libi jamana ɲɛma Muhammadu Kadafi ka wele Cheikh Aga Aoussa y'o jaabi o Libi taa senfɛ maramafɛn kan ka labara cogo minnu na ale ye olu bɛɛ lajɛlen kalan ye fɔ ka ye kɛlɛ dɔw kɛli la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna tuma min na ni Muhammadu Kadafi ni diɲɛ seleke naani setigi jamana dɔw bɛ ɲɔgɔn na kɛlɛ minnu bɛ yen ni Muhammadu Kadafi sen yera olu la Cheikh Aga Aoussa a taara o kɛlɛ dɔw la i n'a fɔ Liban kɛlɛ fɔ ka taa se Tchadi ani Libi ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ a ye dɔ kɛ o bɛɛ la a nanen Mali kɔnɔ san 1990 waati mamurulenjɛkulu minnu bira ka poyi jamana kɔrɔ yan b'a fɛ o dɔ ye MPLA Yada Agali de kun y'o ɲɛmaa ye o donni kama tɛgɛnɔ bila kɛra bɛnkan sɛbɛn min na san 1992 bɛnkan fanga nasa ni u k'a ma ko pacte national o bɛnkan sɛbɛn kun bi yamaruya di mamurulenjɛkulu tɔnden dɔw ma u ka kɛ surasiw ye an ka jamana kɛlɛbolo kɔnɔ nka Cheikh Aga Aoussa ma diɲɛ ni surasiya ye a tora feerew la jago nasira kan nka dɔw fɛnɛ y'a yira k'a fɔ a ka jago fɛnɛ kun tɛ o n'a ɲɔgɔnna jago jɛlen ye jamana kɔrɔ yan fa fɛn jugu minnu ni olu bɛ se ka feere kun ni kun ka se ka nafoloba sɔrɔ a la k'a ka feerefɛnw bɛɛ kun bɛ olu mɔ san 2012 don min na MNLA ko bɛ sigi sen kan o donni kama fana a tugura maa min na o y'a taama ɲɔgɔn kɔrɔ Yada Agali ye diɲɛ seleke naani seleke jamanaw nani ye an dɛmɛ ka jamana kɔrɔ yan fa bɔ bolo la olu minnu kun bɛ Yada Agali ka bamanji jɛkulu la ni u kun bɛ ka bolotigɛw ni sentigɛw kɛ ni silamɛya diinɛ tɔgɔ ye u y'o dilekiba bɔ k'o dulon ni ka mamurutilen dilekiba ta k'o don u kana k'o tɔgɔ da ko HCCIA Cheikh Aga Aoussa a taa ko min ye nin ye tiɲɛ so o bɛ kɛ sababu ye ka kɔrɔfɔ dɔw dan zɛrɛ la barisabu ka da ka dɔw kɛ kun bɛ k'a jateminɛ k'a fɔ an ka surasiw ma sibali min kɛra Agele Hawk san 2012 k'a dɔnyɔrɔba bɛ o ko kɛcogo la o de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba ye fɛn min sɔrɔ bi an ka ɲɛmadaw fana fɛ Mauritanienkaw ka jamana ɲɛmaaw ani Mauritanie fanga sinamatɔnw u kɛmɛ ka sigi ka fɔ dɔ labɛn walasa u bɛ se ka fɔ sugu sɔrɔ jamana sariya sunba sariya se dɔ la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamana ɲɛmaa Ould Abdelaziz b'a fɛ wasabulo filanan min bɛ yen ni o ye Sena ye k'o datugu n'o datugura marabolow ka ɲɛmaayaso conseil régionaux k'o lasegi a nɔ na jamana ɲɛmaa dangan jɔyɔrɔ poste de vice-présidence a b'a fɛ k'o fɛnɛ dayɛlɛ fanga sinamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min wele ko FNDU olu maaw minnu bɛ kɛnɛ kan olu y'a yira k'a fɔ u bɛ ɲini ka siga jamana ɲɛmaa ka hakilinaw la n'o y'a sɔrɔla a t'a fɛ de ni ka manda sabanan yɛrɛ de kɛcogo ɲini jamana sariya sunba kɔnɔ barisabu ka da ka kuma o kuma n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kuma da la n'a ka fanga ɲini jɛkulu minisiri dɔ ma i da se a kuma ma k'a fɔ ko Ould Abdelaziz ni manda sabanan ka kan a ka fanga ɲini jɛkulu wasaden dɔ b'i da se a mɔ ni ze in da kɛra maa min ye o ye maa ye u ko min ma ko Kalida Olotiyɛda maa min na ni fanga sinamatɔ kanuba dɔ ye a jira sigi ka fɔ kɛnɛ kan k'a fɔ ale ka laɲini ye yɔrɔ min ni o bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaa si hakɛ kan ani sisa min ka kan walasa a ka daga a ye a k'i kanbɔ ka jamana ɲɛmaaya ɲini ko ka dɔ fara o kan o y'o bɔ a da kɔnɔ yɔrɔ min Ould Abdelaziz jamana ɲɛmaa ka fanga ɲini jɛkulu tɔnden in Kalida Olotiyɛda sina k'i kanto ten ko fanga sinamatɔ ɲɛmaa in bɛ k'i da se o yɔrɔ min mɔ o ye ko n'a tɛ ɲɛ o kɔ ko o sariya sen ni jamana ɲɛmaa ka lahalaw de dulon bɛ ɲɔgɔn na ni o ye manda 2 san 5 sigiyɔrɔma 2 a ti kurakuraya ko n'a tora k'i da nɔrɔ nin sariya sen na jamana ɲɛmaa ka sisa hakɛ k'a laban bɛ se jamana ɲɛmaa ka manda ko fɛnɛ mɔ k'a lajɛ ka dɔ fara manda hakɛ kan o kɔrɔfɔ in de ma bɛn fanga sinamatɔw mɔ u y'a yira k'a fɔ nin kɔrɔfɔ in min bɛ ne filɛ nin ye n'i y'a mɛn baladenni da a bɔra balaba da o kumana Ould Abdelaziz olu dan tɛ a la n'o y'a sɔrɔla a t'a fɛ ka yɛlɛma don jamana sariya sunba kɔnɔ walasa a bɛ se ka manda sabanan ɲini nka Ould Abdelaziz yɛrɛ ka se ka fanga sinamatɔw hakilina tigɛ a y'a jira k'a fɔ don min na ale bɛ fanga ta
ale ye kurana de dani ngi tege da o ka ki kale fanga tato o kuma sharia sumba o labatoli ko kala ale ma wajibi ye ko barsa bu ka da ka jamana sharia sumba de ya jira ka fo manda ye fla ye sanduru sigiroma fla o kuma ale tna teme o ka Dimashido octobre kalo tile konondo Ethiopie ma nyamo ye ajara ka fo état d'urgence bi sigi senga état d'urgence bi ke jamana wude kono jamana minu ni ulu basigi be nyine ka do ngalamala abike sababu ye lakana tikilama ubi fere u ka lakana bara umo nga état d'urgence mi zigi letla ni ye senga kalo woro o debina ke ala Ethiopie jamana kono ka sababu ke jamana nyamo yoru nyebe ala ka fo Ethiopie numa wuli kujo adodo mangandande kerengere ni nyana shia mi wele ko oromo ni ulu be marakono mara mi wele ko oromia katengu Ethiopie faba Addis Abeba ulu bilama abisanda madobo ka wuli ka jocha ya ledu sangani wati uni fangati kilama ubi karinyona ubilama ere na mbedo femina oye jamana furuba chageda ominu mbe katoko ulu jeni chageda dina minu menen na mbe bishimila mine Ethiopie jamana kono ka barake o chageda dina nu fenebe ka jeni oromo ni oye shia nye ami abladonia ka fo ulu de Ethiopie shia ula chama mbaye barsabu kadaka ni ya shia usigi sigoroma saba ulu de jo meni akele bela jeleyi o shia mimbe fangana bi o shia manja nga ulu nyinanya samuka ani duru ye ulu de beka Ethiopie fanga mara domina ubi fanga imine uya mine shia mina fene oyeni oromo ine nga oromo unambe ajira kafo ulu bila madembe kerefe fenjamambe obeka ta ulu ka utenyine nga uhunga ngula ala ukumana ulu yeruba fesa namanya kafo ubela jele Ethiopie ka deunye uyeru ni yorotaka jira ulateza Ethiopie kola manga yere femi nana asababu ya oromulaka jamana nyemo ya jira ulaka fo uba fe ka dofara Ethiopie faba Addis Abeba bunyaka ka walangata ka fere onga oromo ya ye ka fo ulube marami ngono ni oye oromia ye ani Addis Abeba Ethiopie faba de tengu menyona ni uluma wili ku jobe ni ye jamana nyemo de nato ye bi uluka ku bemake uka dugukolo ndaraki ulaka buno de kerasa manga de biraka wuli sangani wati mobi bone unina lakana tikila mo fe falibaw ulube kake ayamenye état d'urgence o fenana mesigi singa réseaux sociaux ni oye Facebook na nyona ye obela jele tigele do Ethiopie jamana kono bebe na akeme sababu ye ka banyumangala ka omenume Ethiopie jamana na kudu joro barasabu kadaka ulu chama ngeme ka jara ka fo hadamadenya hake uteka jete minebele jamana nyema upe ministeri nyama na ka fanga afuradama ateka sigi ka fo do anin nuni nyonje memese ka to jamana biseka basigi okeme ka banyumangala ka usera Amerika uka jamana Barack Obama jamana nyema ka fanga bise adala ka beni November kalo yenga yoni ochema fla keme ki kwada nyona ma folo oye demokrati fanga nyini jakulu Barack Obama ka fanga nyini jakulu tonde Hillary Clinton afuru kebe deleka ke jamana nyema ye Amerika kuna Bill Clinton fandofe ni oye republika uka fanga nyini jakulu ye George Bush unda mamembe oye Donald Trump ye ubito ka nyonzoro liminge jabarani na dimashido udokera Amerika jamana kono magajana uninyonje feminu ngunga ulu fleni erisila jamana siri jamana korofa famba kumeka boli odeka ningene nunu nebiga sababu ya Amerika kadunga seka buluma da yorosoro uyela mafla uninyonje udongota Hillary Clinton ngeleka kumata inafola dala kula aye bulungweni de nyashi Vladimir Putin mani uye erisila ma nyema ye ko koni meka minge siri jamana kono kwa beka befa dekei ko wa koni wili ka joma ke jona ko Vladimir Putin naka kelechew siri jamana kono dugumi mi wile ko Aleppo ku lababa manevi ba fala maminu nye politiki bina ku jade minaba uye ulu chamanya jara ka fo Hillary Clinton nye fala kono bi tige ka sabuke sigi ka fo mi ngera sababu ye ka mu yere jo Bashar al-Assad ani mamuru lenja kulu ni nyonje seselefe Vladimir Putin nga wili ka jode yo sababu ya wa maminu nga wili ka jona nake sababu ye ku chien ku ye Amerika jamanai ode ko so Donald Trump wartigi bany alekele ka korofota ale ajara ka fo ale tisra Vladimir Putin nye ale tisra irisila jamana nye ngale ko nga famu yala ni manya kibi bamanji yako ningele ika nga seka fara Vladimir Putin naka irisila jamana ka eta islamiki bamanji jakulu kele siri jamana kono akwa lete Vladimir Putin ndo ngale rebulo alini Putin miseka nyova mu bamanji ya wale kele lila kerengere ni nyana eta islamik dogo kundemene fana Ameriki manyemo Barack Obama naka fanga ibulungweni de nyashi irisila jamana moka jala ki femi benena cyber attack utedo wereye subahana manji kuna foni soro sarakura ni oye internet yi bara uchama mikeni oye mobito ka do okono kaseka nyongu do shido ka to ka nyongele chuko nyini ka do kosada ina Amerika ma nyemo ya yara ka fo irisila abara nyadomba utaru nudu Amerika ku la ku nyini ku shido
cyber attack Hillary Clinton ni sinzi o korofo en ka kwa bo semendia mamena ni korofo dira Donald Trump ma ale ya yira ka fo ale ko ni madda kuma ina ka fo ko ciedo ko eresilatari nudo America fe dola ka nyine ka America kele chugo do ka gundo don cyber attack akwa lenti femi vamu amana gole ya America dala doron akule ka bi kede ko eresila jamana ye ningena aye ningena ko ciera la quality se kamene nike o korofo ma ko barasa bu kadaka ko daluti akwalete eresila jamana do femi me eresila jamana kono ale to do ale ma deli ka baraka eresila jamana fe o kuma na leti se ka foko abe eresila jala ke ni bisigi ye kwatna se sananga bi bamananga kuna foni so len kunche amido fo farikolo nyana jala coupe du monde phase éliminatoire de l'antiu fait Mali ani Côte d'Ivoire jamana olude nyon soro saba ani kele Côte d'Ivoire ay Mali bugo odeka akera sibiri temene stade de la paix la Bouaki Yusuf Koulibaly abenye foli kanya nganye joga soro leona نقلة من سيري في منتصف الملعب تمريرة بالعمق كاكايني كودمان ريسي سامبا فلا انيتا انيسكي دامني باراوي مالك ميتامنا ني كاتا كوروار جامانا كانانا اوكاسكي دامين بيكو بواكي سناندوراجي دغالين كومبي مالي اني كوروار كارلين كو نيونغونا دون فلا يوكا بغابغالو كي كامني دوراجي دامنونا nga dunaji be se sanatan shigina na wati mina mali de mesara ko benata chulu soro samu yata barefe kele ani kanangulo kata mali don kanuna nga sona dunaji na me chuga shila fo yelema bamana do kola ninga ta mali de mesara ko kanyankumunga sabu korwari jamana de mesana kaw sanga shigi kono obe chulu sabado ninga tukunyoko kabiri samu yata bariye chulu do gaba mali de mesana ko kono ma hera soro ble sona dunaji ndaminena sabu kabiri dunaji sanga munganu waranana Jonathan Konjila alibeta korwar ka chulu foladu o ka sina dulajira mimbe na be jeu kamana ya fa on fait Serge Aurier alibe dulando baramlikana Mali ko fe ma Salifu Koulibaly ale rebo dashi mari chulu kono o be ka sanga bisaba anikilenana o de temene ko fe sa korwar ka chulu laba o bi mena ke barabla chulu yerayi o muna do mami mfe o be ka Gervino ye sanga bisaba anana konnana o be ka gele do goshile se fe mari chokozbat na sanga mi kumbe saba anikile kulonga wuluko fola be kuncha odeka tulonga wuluko flana na mali demsana ko be tulonga goloba ka laje no be saka chulu jibo nga mie degede karama dusiye anaka demsana ko fere ani debri mu ya bla singa jiras naga maut nasago dansago be keso bi anasro mali mena durati wuluko flana durati fam bla jedenke nga an tuna saka nya sro kola bli sabu tulonga be kuncha odeka saba anikile ninga da korwari jamana kanuna wati kile na sani mali ni korwari ka durati ka dashi yasro Gabon ani Maroc au lieu karaw ka nyongona o tlonga kunjela flambina fu ani fu o dunaje mingala Franceville ale dunaje kena kanana dunaje kena mi re kanka kani samba fla anita ani wolo fla sanaduna cho bismillah an nasro Aubameyang ana to nyongo ye bagabali chamata Maroc chokol siba el kawi e jo ajorala o kala so bi tlonga rebo kuncholu ton fla ni nyonga flambina fu ani fu legale temena ngofe borba samana na ko be nyingina daje bela jine bolo sabu korwari ye folaye kuro sababa ka balangono akafra ka ye flaye flana obe gabo ane Maroc bolo uluk bala jininga kuro e kelengelenye Mali ben barba ngunja labana no joro nanay kuro foete abulo akabona oye flaye ode be dansi yanga biba mananga kuna foni sorole una munu seraka faranyo nga kabenini kumanyi kuna fondi so nyamo ya so fe kala si awma awni che kwa nyamadalla aw kambeni ala sonama